Anche Malikanu Bago. I never got Malifu. Anche Ankanumago, Malikono, Malikoka, Aka Fully Belivaruga, Cloga, New Watina, also Valeno Wati so Mandila, no Malikunafoni TV émission Yèlè Wati ala. La Loma Badore Bambule Ambi, Massa, ala Beki Silagala Toma. Tono. Tono era Lagalato. Tono ya Mborala, Tetiga Tono. Ala Massa, Tono. Aisa neti nebisil tono la to jonga tono la to te mo sika la tu nyabo oh nyamesa tono ouais ça va kan memi iwaga donon on dirait au plateau ça fait la kadi ere ka temenere kan ye barere bon nen te kam nen nga mingoro te ka nyogoye de quoi drone do ay nyogoye to kodi ate ka mfamu ate fama o ma be fa ke fama ya to ni ga nyimi ate ka kuma ni ka kuma to wala tika mission to ke kana mate ke on kan memida no kan fo ite no iti to dumani fo ça bon ne to Mika ne jamu e Poulo Mika Poulo o techi techi o ma ne denguli ke o techi ne to ne bon ne to e Mija ne jalodi mais Gerena ere dengulindo informa ere ko informa ko mu donc Mika Poulo donc era to ere sa era to kon jamu wala Poulo e jamu e Mika e to ko okay abe do nya kan ere abe nya kan fana semana ne nya kan okay Mika Poulo yalma eben bare ngona ni asanjuli second dugu jera 2019 la bana quoi 1919 là-bas, ouais. Ne bala. 1919, 2020. Voilà. Ça va. Voilà. 2021. Merci. Okay, c'est très lui. Problème tel. Mika. Quand era blaka don baray ngono. Bon, akadinye drone quoi parce que nyana je ko drone kadinye quoi. Donc on l'a motivé donc. Il m'a fait comme ne ma douala. Ni ne mana sigoro mo ba fu karsate ma nyana ma karsabe ne bo kuma ka mo la yele de quoi. C'est que voilà ne bo ka yele mina follow. Ne ga vidéo do la janyani ne ga nyoyi. Comme voilà la sibra balonta et gardien. Kanan ni chaza kanan dusu to fakaza. Teni mate quoi. Mo ben ke mo la. Etini ga balonta net na lafia. Bon ne bra panga ballon nyini gan défend ballon te ka ye ne non mais pas nous chamangere mais après choko di garne amano quoi ibi pa ya ibi taga ya donc abse ka ibi ben sababa sron ne rete amano quoi donc e ko megi flite ndo na benan sababa wala sa kana don quoi mais ja sababa rete bidonateo akon fe ka ne de segen quoi mais nyaaje quoi mais ma soro folo hal samba ko ma soro nya soro ata sefla OK Mika yalma depuis edona barengo na imasi ka formation fo isu yala ye formation do OK formation bon tiens la anta ko ngolo gele ara di ama formation fo ke angon donala te amaga debure o chogonna kabna damne fobi akon kadaye de ambala quoi Mika era de yela ko benila muna e ma depuis ni ina na nebe ki la de ga yela o mane ko ngono fene ya André ke barain kanu ne no ne a kanu yere de quoi ni fen kanu courage mene na bi ka foga be comédien na mali ngono ne wadala no alni ne wele point troisième point jokora mi tourna zigi ebeta mais jom ne wele bon ça dépend du gouvernement Asmi Goïta et son gouvernement. Bon, nous, il ne pas. OK, problème là. Mika. Yalma depuis dona barengono, yegele ami sorala dugono, ani sigida erela, inyokona uchela. Ibseka doni fanye ogele yauka. Pone gele chama ne sorala. Parce que donc kuma chama forama quoi. Iti ma nyana ma yi bi barala ngulona. Ninte ma sebe koy chama fora mais ne ma si la main quoi ne ni mo mo buga barage ulu buga fani na dron i jije ga kurazita parce que munu bebe ko alhamdulillah saba mu buga fu ma nyebula quoi ni here nana
munnu mu ki nene olu de bina ko karsa ite ko barate bia wera de binyina go la quoi ima no ya ebuka don sala drop singa ti karsa jija ga kurazita de ama do cha do de bara mano ko de bara la nglonteo ubo foga soro hera de soro la quoi suna damne na utofo wi la gosidron me kolote ne na ka te yelema bon o ba mano ga zana ne to don ko kolote ne na ka te yelema ugotia awo eto don me Poulo ereb se flaga me sisa koni isira la san kone flade e ga flaga ndo fata ne ko nta mere awale jare an kanem to nakuro baska foda salmina masanne anyami nyiri anati sudo anati ladde awarti yere kaka yere nere parce que mo tano ne rugan asre rugan ne yere ay net gine ne ko flaga ne fo ne flade ne be c'est-à-dire mo gobe araperu bi ci tellement na chugumna ne be flaga fo al net jo dochi flaga na mais ni fe forma yere ka sore ma fo folo angati ok mika yalma ini ibe groupe do la ouais me groupe la bonere comédie damne mo no fait oui dogono pamani dogono pamani voilà donc ne dona comédie la les sababu de la quoi donc aller ingere aere la donc kan ayo fenge chama kun quoi parce que donc maintenant on te se fouet là angumu olu segen ko jugu quoi mais ça imana fo an olu sengo la nyama odi quoi mais o benata o ma décourager o ma fo o yo munyu ka antu o sengoro chokola dondon fo kana se bima o yan dlan quoi mo ima delega fenge akeko folo manoko quoi ina fo ale bangenga tan fe ambuka taka amfi to ante nyongo ye quoi mais aya munyu o bela quoi vraiment nga foli be dogono pamai nga foli bele babai OK. Voilà, mo nyana man bade do quoi. Ah, me foli bele wadama. Voilà, miga. Depuis era do na barengono mune famnya barain kono na ere la. Bone mu famnya. La kolosi kera jume barain kono. La kolosi. Ka segin ganta. Ido na barain kono. Iye ka damne depuis domne do na kono kana blabila. La kolosi li jume ne ye barain kono. Bone mi ne mu ya kono dron. Parce que don amuka taka chugumna en tant que don muka fra niveau ka ngaba ne nyabe mona don la sira nyuma on sera venu cette heure wa me ko on sera venu cette heure don ko akai OK kaburu do manja no kana kaburu ko fa ala kama idela no sa era ay fura dama flate sa yafe no ay ugo flow ma bugu turu ani bugu jense ni do sara dore bi bugu woli bita turu yoro were ne te son sa mayne edu me son yito lebe mali be mununu ne ibe ba malle beti yere soro fa wora ne mali bana me don kolokani ma kolokani te mali do yede ay bamako mali ba bamako nyaare kolokani abekele ne abere kele on ne bukan beke fa wera yo koy aywa bo filla OK mika yalma erebezi Malikunafoni moko gani wele yalma ebe seka mune fo ala bonne seka mu fo ala dron abe baram nani vraiment abe bara nyana man badela OK abe moko kunafoni bon abe moko te mun kalama abo ulabo kalama quoi bamanaka manogone ma don quoi parce que ne dana troisième mandat de bamanaka na donc ni a fo chogom na be aketo quoi parce que kuma dun dombali ate quoi kuma be ma dun dombali ate quoi donc abe baram na vraiment a baraka en kujugu ni kan jamana ma abe fait enfin invité à babet de me fana donc abe mali ni c'est-à-dire ni faso bara ere de quoi faso kono bara de do quoi donc beni joro do begi jija ki joro fa quoi OK voilà do fana ka joro tiera la buka fa wani kan trop OK ne danai OK miga donc ngone magale mago mo goble nu ngolola ala nete blema yo suko ni dukza jache muso do de botola ji kala ma bone ga bon ame prince ko jugo ne ma sey ga ta so bon ne nanati o de ne keta sono ne ce n'est pas clair. Ce n'est pas clair. Non. Non, kabako de.
ninte kabako yɛrɛ e ɲana kabako don ne ɲana kabako tɛ mais de kabako de o i sigilen filɛ ko u mago bɛ mɔgɔ bilen kunkolo la i bɛ ɲi sigi sa dɔ k'e tɛ mɔgɔ bilen o jikala ne bɔ ne kan saraka o saraka sirila mɔgɔ bilenman na ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ n'a kɛra ne i mago sara i mago tɛ ɲɛ diɲɛ kɔnɔ a tɛ sɔrɔ ka sɔrɔ e ayi ok parce que sama min bɛ ne kɔ ale tɛ ne labila mɔgɔ si o ale tɛ ne di mɔgɔ si ma sama de bɛ ne kɔfɛ. Aw sɔgɔlen don ka téléso mandi la Malikunafoni.tv émission Yèlè Wati an kanubagaw an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka lajɛliko ɲuman na ayiwa ko Yèlè Wati sera min kan ko bɛ fɛ ka yɛlɛ dɛ ka yɛlɛ awɔ e bɛna ne hakili jigin fatɔkɛ ka ko in de la mun sofɛrikɛ nana mobili jɔ sofɛrikɛ président nɔ yaro paranti bɛ to ka kɛ tantɔ a b'a kɛ tantɔ c'est bon parce que u bɛ taa arrière ni fɛnw na quoi donc sofɛrikɛ de parantikɛ ci donc a tilala ka kɔrɔtɔ parantikɛ tɛ ka na quoi donc a bɛ ka fan bɛɛ kɛ mankan ye o y'a sɔrɔ fatɔkɛ fana sigilen don k'a lajɛ fatɔkɛ ko chef dɔ i ka mobili kɔnɔ fatɔkɛ b'a la tantɔ a bɛ ka mobili boli ka taa arrière la a b'a la tantɔ a bɛ ka boli ka taa mobili donna dingɛ kɔnɔ yɔrɔ min na fatɔkɛ ko k'a kaɲi a kaɲi a sera gare yɔrɔ la quoi mobili jiginnen dingɛ kɔnɔ de k'a kaɲi fatɔkɛ ko k'a kaɲi ni y'a gare yɔrɔ yɛrɛ mais a kaɲi o mais e tun bɛ sotarama in kɔnɔ sotarama jumɛn e tun b'a kɔnɔ sotarama tɛ o remorque e tun b'a kɔnɔ bon ne tun b'a kɛrɛfɛ e tun b'a kɛrɛfɛ awɔ yebali fɔ o man ɲi bon ne m'a yebali fɔ ne m'a yebali fɔ e galon ne tigɛ ne ma galon ni galon de ayi ne ni galon tigɛ e ayi ne tɛ yanga ye o e tɛ yanga e tɛ africain ko n bɛ galon tigɛ o e ye jumɛn ka ye ne ye diɲɛ ni lahara cɛ mɔgɔ de ye troisième position diɲɛ lahara cɛmancɛ o ye troisième position de o wala n ko kɛ troisième sa o ne dɔn e b'a la n taayɔrɔ wɛrɛ yɛrɛ tun bɛ yen mun tɛ lahara ye ne tun bɛ taa yen fɔlɔ k'aw to diɲɛ in kɔnɔ yan fɔlɔ quoi donc n'aw sɛgɛnna ni ne yɛrɛ sɛgɛnna an sɔrɔ ka ɲɔgɔn kunbɛn an bɛ rond point na an bɛ sira kɛ kɛnɛ quoi mais taayɔrɔ yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ taayɔrɔ tɛ yen o i ma i bolila tɔgɔ tɔgɔ i dan ye yan ye a ko ni man fisa quoi Mika yalima e yɛrɛ bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ i ɲɔgɔnna comédiens ani minnu b'i dugu ma bon ne bɛ se ka ladilikan mun di dɔrɔn u k'u jija wa courage ta u ka n'u ko kuma lamɛn quoi fɛn o fɛn mana f'i ma bi minnu b'i nɛni k'i saboter bi ko i bɛ baara min na baara lankolon n'o catiri bɔ a bɛ taa ni ala y'a kɛ n'i ye dɔɔni sɔrɔ n'i ye fɛn sɔrɔ a la don o don olu mɔgɔ kelenw de bɛn'u gɛrɛ la k'i ye dugawuden o ye tiɲɛ o yɛrɛ dɔw b'i ɲininka yɛrɛ ko yala ko tournage tɛ yen bi wa minnu bɛ k'i nɛni hali l'ex yɛrɛ bɛ sɔn k'i lakunu yɛrɛ k'i ka taa tournage la o yɛrɛ kunu papu ne ko video dɔ tɛ yen bi o y'a sɔrɔ e ma n'i ko hɔn ka ban dɔrɔn a banna i bɛ kɛ bi yɛrɛ diɲɛ kɔnɔ ni wari t'i bolo n'i fɛ ka kɛ dugawuden ye wari ɲini bani n'i ye wari sɔrɔ dɔrɔn i kɛra dugawuden sinon i mana kɛ fɛn o fɛn ni wari t'i bolo u b'a fɔ i ɲɔgɔnna dangaden tɛ ok Mika i t'i kanubagaw fo k'aw fɔ français la ou bien bamanankan i bɛ se ka fɔ français la ni bɛ se anglais fana la anglais bon tiɲɛ yɛrɛ la ne ka parce que ne natɔ ka bɔ voyage dɔ la sira man ɲi mobili tora kirikari bon ne ka anglais bɛɛ bununa sira la donc n bɛna kɛ e nana ka anglais to mais français tora yen bon français kelen nana n bɛn'o de fɔ sisan salut tout le monde qui me regarde ici avec là-bas donc fɛn mun m'aw natɔ sɔrɔ faut pas mun m'aw natɔ sɔrɔ ka na o tatɔ sɔrɔ qui n'est pas attraper les venir c'est pas la attraper les segiliso i jɔ sa mun m'aw natɔ sɔrɔ o ye ne yɛrɛ de ko ye kɛ aw ma na ja aw sigilen n'aw nɔ na ye bon n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen donc Bilakasuma il est mort kuma ye baara de an fana mago bɛ aw ka dɛmɛ la fasi bɛɛ fɛ a kɛra ladilikan ye o a mana kɛ fɛn o fɛn hali parce que dɛmɛ dan tɛ hɔn ye quoi mɔgɔ bɛ se k'i bilasira ni fɛn caman ye i bɛ fɛn baw sɔrɔ a kɔnɔ ka sɔrɔ a ma fɛn d'i ma yɛrɛ wala donc an bɛ o de fɔ an kanubagaw ɲɛna o mana fɛn o fɛn fana mɛn u k'a fɔ ko awɔ o n'u ma mun mɛn an yɛrɛ da o soit n'u ma mun mɛn an yɛrɛ ye an yɛrɛ la u kana da la quoi donc
parce que ko kuma caman bɛ ka fɔ bi u bɛ i yɛrɛ kaburu sen ka i su dɔn ka sɔrɔ i yɛrɛ t'a kalama mais on dirait ko saya ka go ye dɛ Mika. Bon saya man go ne mais ne bɛ ka siran saya yɛrɛ i bɛ sa ka taa yɔrɔ min na ne bɛ siran yɛrɛ ɲɛ quoi parce que cili dɔ bɛ ɲɛfɛ Ala k'an kisi dɔ la a ma ɲi dɛ mais Ala k'an laban ɲɛ a bɛ ka fɔ cogo min na k'a ka jugu n'o ye o bɛ ka mun fɔ o yɛrɛ tɛ ma nɔgɔ kuma tɛ k'a ka jugu n'o ye ko in gɛlɛyara dɛ mais a bɛ kɛ cogo di n'i ma bandali ma i tɛ bantali ma bon ni mɔgɔw kun bɛ se ka solution sɔrɔ k'i dɛn kogo dɔ kɛrɛfɛ pour que a kana ye o t'a la quoi o t'a la a gɛlɛyara mais pourtant i bɛ se k'a kɛ o i bɛ se k'a kɛ k'a lajɛ kogo ko tɛ o hali n'i donna kɔlɔn kɔnɔ i bɛ ye donc sauver tɔgɔ t'i la wa i ma sauver tɔgɔ tɛ yen a bɛ n'a fɔ sɛ bɛ a tigi bolo cogo min na an b'a la bolo ten n'a ye ja i bɛ mun jeni ka ɲimi i b'o jeni ka ɲimi a tɔ bɛ sansanlen kɔnɔ se foyi tɛ sɛ hali n'a bolila i b'a gɛn k'a minɛ mais cɛ kuma ka di ye kuma man ne yɛrɛ ne bila kuma na ne yɛrɛ bɛ maloya hali ne tɛ se ka ɲɛ jɔ mɔgɔ la ka kuma ni y'a ye i bɛ maloya ja ni maloya bɔra i la don o ala ni maloya fɛ hali ne tɛ se ka ɲɛ jɔ mɔgɔ la ten ka kuma ne tɛ se mais yɔrɔ jumɛn ne jɔlen don ne la ka kuma ten ne bɛ ka n limari ne la koyi ne ɲɛ t'e la yɛrɛ ne ɲɛ t'e la o Mika ne ɲɛ t'e la o fɛn bɛɛ yɛrɛ bɛ ka ne kɔnɔ kuma yɛrɛ bɔ ne kɔnɔ parce que depuis ne yɛrɛ ye ye dɛ ne bɛ yɛlɛ dɔrɔn de la kulusi dɔ yɛrɛ tun bɛ la o kun kɛlen ko e bɛna n ka kulusi fana yira mɔgɔ la e ni samara bɔ mais est-ce que e ma ni samara singa di bon ne ye nin commandé de e ni commandé ka bɔ min ka bɔ extérieur la extérieur fan mɛ bon Chine ni Japon u bɛ samara ta ka bɔ yɔrɔ min na kase u bɛ kase nin bɔ yɔrɔ min na mais kase tɛ quoi kase feerela de kɔni nana n'a ye mais kase tɛ voilà a commandé la de ok problème t'a la ne ma ni ɲɔgɔn ye mɔgɔ sen na fɔlɔ ne tɛ o a tɛ ye o a bɛ se ka kɛ a tɛ ye voilà. Merci beaucoup, Mika. Merci beaucoup. Aïe, wali na nga wolo jabi. Merci. Merci. Quand on parle français, c'est comme merci quoi. Quand on parle français, c'est comme ça. Ouais, c'est comme ça. C'est comme ça. Faut parler comme tu es français. Ah bon? Ouais. Bon, et puis tu dis que nous faisons rien. Non. Je n'ai pas phono hein. Ok, parce que toi là, il peut comment trop mignon, il peut faire rien. Non, moi je n'ai pas dominicain. Tu n'as pas dominicain? Pour que phono. Ah bon? Voilà. Tu n'as pas dominicain? Non. Donc tu ne peux pas phono? Non. Ok, d'accord. Voilà. Alors, on est un kera français maintenant bah. Pardon, laisse ça. Faut parler à Jula. Jula François. Comment on a fait ça? Comment on a ok, Mika. Quand a yèlè ko kɛ ka émission kunjɛ. Yèlè ko. Awɔ. Yèlè ko wa? Kan ka yɛlɛ. Ne yɛrɛ de ka yɛlɛ. Awɔ. A bɛɛ bɛ de bolo. Ka yɛlɛ a? Awɔ. Ne yɛrɛ de ka yɛlɛ quoi. Toi ri. I yɛrɛ ri. Toi ri moi. Ne ma dumuni kɛ fɔlɔ dɛ. I yɛrɛ ri. Ka I yɛrɛ ri bi ri sini. Tu penses que je comprends pas français? Ok. Hein? Blagasma il est mort donc et mon bé dron. Ne ka kuma bongo no. Angu memi malla. Ayi. Awo ame malla. Chrétien ka kaburu don kere. Allah. Boy de buka e nyogono de buka sa acha do ngono. Parce que melega be temela dra ben medra be sey. Afo ja chaimia. Ni mayo kana toka nfo. Ato yanga toka ndenkere fe ka toka kondo keke ode kai. Atu. Voilà tout. Awo. Ebiti ni tetu ya ebiti la ta tu kenema. Ka kala ta tu kenema. Problème tala. Ode kai. Bon, c'est ça. Mon be ka fo mo nyana dron. Diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ni kanu fɛn de don quoi. Donc a ka di ne bɛ fɛn min fɛ ne kanubaga bɛɛ de k'a sɔrɔ hali e yɛrɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ k'an lajɛ o ye fɛn jumɛn ye fɛn ɲɛnama o de ye silamɛya ne fɔ quoi n'i ye fɛn ɲɛnama kanu n'i yɛrɛ kelen dɔrɔn a man ɲi bon ne kɔni ye fɛn dɔ ye tiɲɛ yɛrɛ la fɛn diyara ne ye kojugu fɛn ye bolimafɛn de ye bon a pisanen don ni bolimafɛn bɛɛ a tɛ jɔ fɛ la polisi t'a lajɔ hali président bɛ sira bila ye donc ne kɔni ka ala deli ala ka ne faga ka sɔrɔ ne ma don o kɔnɔ quoi ani ne kanubaga bɛɛ
le moyen ba doa mobile a kain wojugo de quoi lolon ba sanfɛ oui ijo ne be bo ai kan ai no ai ijo kana bo ama bon parce que ne ke ko folo ka mobile ye ne to do de yala to ko balance wa comme ambulance voilà ambulance de kodo ne gon be doge dron nini kanu baga be imam foma kan fala ni to fala fem tenta ya fa ima tenta ya fa ko makeo ntala ikanu baga te etala ne do ya inti do roshi je ba la ma nga numéro era fa se ka boy je fanta ya mayne an kerefe almam do be fanta be almam na bon cedo de fana be no ale warn don soro ale jigi fo eta bolo no warta ale fana taro kalfa almamna ke ala misiri wele len flene misiri wele la yorom na dron almamu la kata misiri la afana war black ma nyina na ka bla yoro dola ton almamu sel dam na ni moy almamu hibiri ko Allahu akbar almamu hakili jigina pasi abiri la yorom na tiga yaro tiga be temetan kana kumire mene tiga temetola ma wari kwa tiga ma maka warla kwa aku Allahu akbar tiga ma maka warla ko misiri era konoi be dabali bana kwa do awulla ki jotuguni ko sam Allahu liman hamda yorom na dron a tiga ketanga jigi tugun dron tiga darawar ka yorom na dron ko adana ma mo sita do mungera kwa parce wari era kwa tiga drone seli era kwa awa yoro almami aho beta afwan ais kana ida bulade do fana be ntefe ko fo afosa o fana nu yemna edero de ba fonta kala ma o fana o ga furoga de farala o ko mugo kala sel fana sira to misiri wele la dron furoga kalan to la be labanere la dron miseli fana tununa furoga kono ale kango furoga de fana dunga ta sel la misiri la kabaku ay miseli nyini ga dese sel wele la ga bo ga alma mere kono palma fana ya lamre ga furoga ta ga do akana te miseli kono be furoga kono amay tatara sel dam nani mo koy ay biri ko Allahu akbar abuga miseli nyini hal sate kay abuga tiga fuga muno fari fambe abuga do boss ko no bela ga bo fugula mo ga boga do miseli te kay do atara sujud la romna ya sar miseli ba kono wara fane quoi to miseli ya sorom na dron apana ka wuli ayira bulaga bo kene maga zaka jamato miseli kono ayira quoi ede be ga ne blala de ni aywa ne ma fode Fete boala. Ede afo. Fete boala. Voilà. Oh, ok. Ngana boala de. Ok. Voilà. Voilà, Mika. Oh. Merci beaucoup. Merci. Malikunafoni ko ki foki wale nyumando. Merci. Anyi wole na wole la main. Merci. Nere bofo, merci. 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 Je salue à tout le monde qui est baraké là ici. Avec abeto nyogombola alsa aga tigati nyogoma. Pour que bara il est yirwa. D'accord. Donc ça tout ces barres là c'est bon quoi parce que je vois yoro kechogo kabini j'ai pu arriver il y a Kilmu moi même je n'ai pas sorti mais avec kechogo dit quand ce n'est pas là ma maison à forcer j'ai allé à la maison. Toi n'avais pas sorti? Non, je veux voilà, toi sorti. Je ne veux pas sorti koro de comme na bon. Ah, ok. En français non tate. En dugo français. En musique ngajugo ne. En maîtrise to de comme madame. Akume mo bugo akum. Ne iwa ne kalanga fo tableau go faire. Tableau era ko fe maîtrise ne nyina ga dese. Parce que ne tu ne ma kalanga o. Ai ne tu ka ne tu ne a solution ça va pas ne tara tableau ko fe ka tan sigi. Ai ne nyina ga dese. A troka cour de mo ma ko amna ngomi de ndama do de bladron kasi ngota katuko ira onati. Ata di ma de kan ngomi ta dron ko to fo dron ko bla. E ko ngodo me mo la. A bora dron ne fana ngomi nana ngomi ta ga nyimi je. Nana a chill dam na kata dabla ne fana mun na tableau ko fe. E bora dron ka taso. O ga daga kalambani. Parce ni ne bla ko une semaine mise à pied ne be 10 semaines ne ga. Il va ma fo école do nyana ko ka ke alaka ma no e jallo yoro ra nyini ga na. Amanne ho. OK. Mine bongo minga machugudi. Ukanga kya? Me amade mao. Biganje jugu ya tamashereri. Oh. Nyajugu nega nyajugu de photo flene kwa. Ima na bora ko resultat bora ko bebu kana laje.
bɛɛ bɛna lajɛ ni mun y'a jɛ olu bɛ kasi bon ne nana lajɛ ne y'a jɛ dɔrɔn ne bɛ ka kule ko félicitations Diallo n ko mun félicitations t'a lajɛ kɛ ne m'a sɔrɔ o yɛrɛ de diyara ne ye ko félicitations a ko man ne o ma félicitations Diallo halisa mais donc e kun tɛ fɛ ka passer quoi ne kun tɛ fɛ a ko man ne kun fɛ k'a bila yɛrɛ ne taara so dɔrɔn o bɛ ne gɛn fo ekɔliso la hali ne bɛ taa bɛn ni ekɔli laban ne ka bɔ ka taa so ne ngɛlɛ ko wara lasi ale kalan man d'a ye diɲɛ kɔnɔ u b'a ci k'a siri ka taa n'a ekɔliso la de b'a fɔ ba donc ale de virus yɛlɛ la ale de virus yɛlɛ ne la o maa ɲɛnaman tɛ o ale de virus yɛlɛ ne la ok an bɛna émission kuncɛ Mika an b'a fɔ an kanumɔgɔw ma ko bye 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 bye